ni sugora k'i bɛ tu la k'e bɛ tu dɔ jukɔrɔ a i jija n'i ye bɔda sɔrɔ o tuma sugo ɲɛna mais n'i ma bɔda sɔrɔ sugo ma ɲa dɛ i bɛ kɔlɔkɔ dɔ kɔnɔ o ye gɛrɛsɛgɛ datugulen ye ni sugora k'i bɛ bon kɔnɔ bon dun e ma se ka bɔda sɔrɔ o ye gɛrɛsɛgɛ datugulen ye ni sugora tuma min na k'a ye ko e binna dingɛ kɔnɔ n'i ma bɔda sɔrɔ o ye tɔɔrɔ ye i ma n'i bɛ kulu yɛlɛ la o ye tɔɔrɔ fana i ma n'i ye saraka bɔ o la sisan i ka ko bɛ kɛ disajigi o tuma ni sugora yiri nugulenba la o ye nɔɔrɔ ye alakira y'o fɔ sallallahu salema n'i sugora yiri nugulenba la o ye nɔɔrɔ ye i ka kow ka ɲi u bɛna yɛlɛ n'i sugora sogɛ la k'i ye sogɛ ye socɛ jɛma wali somuso jɛma i bɛna hɛrɛ dɔ sɔrɔ n'i sugora k'i yɛlɛla a kan ala y'i ka kɔrɔta sabati n'i sugora k'i yɛlɛla escalier kan ala y'i ka kɔrɔta sabati n'i sugora ka di kɛ ka bara fa walima son fa di nɔnɔ caman bɔ k'a bɔ i ye hɛrɛ sɔrɔ i bɛna gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ i ma sigi n'a ye n'i sugora ko dɔ ye su d'i ma i bɛna nafolomugu sɔrɔ min ka ca kosɛbɛ n'i sugora dɔ ye saribɔn bɔrɔ d'i ma wali saribɔn yɛrɛ d'i ma i bɛna nafolo dɔ sɔrɔ dɔ kɛlen k'a maga a ka nafolo la a bɛna d'i ma ten n'i sugora k'i tun bɛ ka bulon min k'i fa i ye awa ni silamɛ sugor'o la i bɛna nafolo dɔ sɔrɔ mais a nafolo ye haramu ye walima i bɛna don haramu ko dɔrɔn k'a kɛ tulonkɛ ye wali ka i ma tulonkɛ min yɛrɛ kɛ muso la i bɛna o de kɛ n'i sugora k'i bɛ sigirati min la o b'o cogo kelen la n'i sugora k'i tun bɛ jobo kɔnɔ n'i ye silamɛ ye i bɛna don haramu dɔrɔn haramu min bɛ maa ni satisfait mais ni jurumu b'a la i bɛna don dɔ de la sisan n'i sugora ka tasuma ɲagalenba ye o tuma na o ye dugawu jaabi ye n'i sugora takami la takami ɲagalen la dugawu jaabi don mais a tɛ ka se k'a jaabi ka kɛ i sago ye n'i sugora fiɲɛba cilen la i ka ko dɔ o y'o tiɲɛ dɔ ye bari fiɲɛ cilen o ye layidu tiɲɛ dɔ ye ni dɔ cɛ n'i sugora k'a ye ko fiɲɛkolon cilen don fiɲɛkolon bɛ ka taa kikiki o bɛ hɛrɛ fɔ o bɛ kɔrɔta fɔ ani walejuya o taamasere o ye fiɲɛkolon ye n'i sugora k'a ye e de tun bɛ kulujan sanfɛ i ye kɔrɔta sɔrɔ ka ban n'i sugora k'a ye pan bɛ sanfɛ komi kɔnɔni ka n'i cun i bɛ nafolo sɔrɔ wali baara a bɛɛ bɛ tiɲɛ a si tɛ laban n'i sugora k'a ye e donna dugukolo jukɔrɔ k'i tunu dugukolo jukɔrɔ ka taa poyi fa dɔ fɛ i jugu dɔw kun bɛna s'i la mais ala donna i n'u cɛ n'i sugora ka sɛbɛnni ye sankolo la e ye maaba ye i tɔgɔ sɛbɛnlen bɛ alahuma fizu wala ka ko dɔrɔn a bɛ se ka kɛ latigɛ ye saya balo nafolotigiya si dentigiya ɲɛmaaya fanga a bɛ se ka kɛ o ye a juguman na ɲuman a b'o de kɔnɔ n'i ye sɛbɛnni ye sankolo la i tɔgɔ sɛbɛnlen don ko dɔrɔn ala bolo alahuma fizu wala kan o y'o de ye n'i y'a saraka bɔ a saraka ɲuman bɛ yen o bɛ bɔ n'i y'o bɔ o de y'a saraka ye o tuma na o saraka bɛ bɔ cogo di tɛmɛkalandura a bɛ fɔ misi dɔ ma ko tɛmɛkalandura n'i sugora ka sɛbɛnni ye sankolo la tɛmɛkalandura a saraka bɛ bɔ o de la n'a misi fara a golokɛnɛ yiri dɔ bɛ bɔ ko gabakurunbilen da golokɛnɛ cɛra k'o yiri foronki gabakuru fila kɛ k'a gosi ni ɲɔgɔn ye n'o kɛra a bɛ kɛ filen kɔnɔ i b'i ko n'a ye n'o kɛra kaban i bɛ k'a ka jamana masakɛ ye i maa o maa sugora a la i kɛra minisiri ye i kɛra faama ye i kɛra faama sugu o sugu n'i sugora a la n'i y'a saraka ɲɛma i t'i ka fanga kɛ fiyewu f'i ka kɛ jamana ɲɛmaa dɔ ye o tuma na ni maa min sugora k'a ye e de sugora sagakulu jɛman caman la nafolo bɛna sɔrɔ i fɛ k'a mara mais a nafolo bɛ se ka kɛ wale nafolo ye a bɛ se ka k'i yɛrɛ ta ye misikulu jɛmanw b'o cogo la sɛba n'a denw b'o cogo la dɔ bɛna kalifa k'i la wali i yɛrɛ ta bɛ se ka k'a ye n'i b'a fɛ a ka k'i ta ye o saraka bɛ o la o tuma o saraka sɛfanden 7 i b'o de ɲini ani woroden 7 i b'i ŋɛniɲɛ d'a kan n'i y'i ŋɛniɲɛ d'a kan o tuma sɛfan in i bɛ t'o di dɔ ma woro ninnu e de b'o ɲimi n'o kɛra kaban e de b'a hɛrɛ sɔrɔ a tɛ kɛ maa ka kalifa ye bilen sogo bɛ nin cogo la ni maa min ɲumanfɛ ɲɛden n'a sanfɛla bi dɔ dusukɛsi dɔ bi na i ma min yɔrɔ ka jan ni ɲɛden sanfɛla n'a dugumala bi dɔ dusukɛsi dɔ bi na i ma min yɔrɔ ka surun ni ɲɛden kirifɛla bi dɔ dususuma dɔ bi na ani mɔgɔ ɲuman ye o bɛ na ɲa i ma solution bi sɔrɔ i ka ko dɔ la ni ɲɛden kirifɛla n'a sanfɛla bi dɔ i bɛna hɛrɛ dɔ ye min yɔrɔ ka jan i la n'a sera i ma i bɛ lafiya ni nɛ b'i ŋɛɲɛ
i da bina don kuma dɔrɔ min ye gɛrɛsɛgɛ ye nka yiri b'o la n'i dara mugiri n'o i bi don da la o tuma na ni maa min n'a ɲintara b'a ŋɛɲɛ o tigi bina hɛrɛ dun o hɛrɛw bɛ yen fana n'i y'o saraka i bi k'o hɛrɛ tigi ye ni maa min tɛgɛ kɔnɔna b'a ŋɛɲɛ kinibolo la i ka surun nafolotigiya la n'i y'o saraka o yiriw bɛ yen i b'o wusu ni maa min ɲumanbolo b'a ŋɛɲɛ i bi nafolo sɔrɔ mɛ i n'a yɔrɔ ka jan o tuma na maa min sendɛgɛlɛ kɔnɔna b'a ŋɛɲɛ a tigi ka sɔrɔ bɛ taama rɔ n'a y'i ka baara kɛ taama ye a bi bɔ hɛrɛ dɔ ka don na a bɛ basigi o tuma alisilamɛw maalefinya ye dacogo ye ni maa min ye maaw dacogo dɔ baara banna adamadenw nara k'u kɛ fasɔnw de ye maa dɔw bɛ yen n'a y'i jɔ k'i sendɛgɛ fila sɛmɛ ɲɔgɔn na i b'a sɔrɔ wo fila o de b'i ye mɛ wo ye joli ye wo saba de b'i ye dɔw la dɔw senkuru sendɛgɛ ni senkuru ni dɔndɔlɔ nɛgɛdonyɔrɔ cɛ wo kelen b'i ye kimiri kun ani dɔndɔlɔ cɛ wo kelen wɛrɛ b'i ye ani kimiri ani woro cɛ wo sabanan b'i ye n'i y'o ye cɛ o cɛ la o ye awa masakɛ de ye o dacogo y'o ye n'i ye maa min ye a jɔlen a kamangolo fila i b'a ye a kɛra dusukunnamaa ye disikun b'a la i y'a mɛn disikun b'a tigi la ka kama fila turu n'i y'a jɔlen ye u b'a fɔ minnu ma ko jarama maa dɔw bɛ o la nka jarama ye fasɔn saba ye n'u ma jɔ i k'a diferansi sa i tɛ se k'a dɔn i yɛrɛ la n'i y'o ye maa min na o tigi o karakasi tara alakira dayɔrɔ bɔgɔrɔ ala k'an k'o maaw dɔ ye o ye ala maaw de ye n'i y'o ye maa o maa la dɔrɔn o tigi alihamudulilayi i bɛ ala tando o ye dali ɲuman ye o maaw bɛ yen maa dɔw bɛ yen ɲɛduguda la ɲɛ dugumɔ yɔrɔ wu min bɛ kɛ i bɛ dɔw ɲɛ dugumɔ yɔrɔ ye tondolini bi kɛ ala ten n'i y'o ye maa min na o fana bɔgɔ talen bɛ alakira dayɔrɔ la an bɛ ala tando ala k'o cɛya an nɔ n'a yɛlɛla f'i b'a da a ɲɛdakurunin fila ye dɔw ta bi kɛ fɔ digɛni bi sɔgɔ a da kɛrɛ fila rɔ o tuma n'i y'o ye maa min na sa i bɛ ala fo k'a barika da a bɛ nin cogo la o tuma na maa ɲɛda saalolen o ye jumɛn ye tenti kɛ maa min na k'a ɲɛda di awa bumu bɛɛ saalo ten o tigi kungo ka gɛlɛ o caman ka teli ka kɛ soma ye o ɲi bi gɛlɛya maa min bi kɛ dawolo ti k'a ɲi sanfɛ dawolo bi fɛrɛte ka kɛ fitinin ye k'o fiɲɛya o tigi caman bi kɛ ɲingɛlɛw de ye ala k'an kisi ka bɔ a ma o tuma na maalefinya tinɛw an b'olu don a la ka taa maa min n'i b'i tulo bɔ ni kalama ye